الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الرعد مدنية وآياتها 43 نزلت بعد سورة سيدنا. Ni Quran suran 13nan de a bɛ fɔ a ma ko suratu Ra'di, 96nan don, aya 43, kelema 854, harafu 3450. A jigira Madina de. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم الله أعلم بمراده بذلك. Ni aya ninnu nin de kitabu ka ayaw ye, ani fɛn min n'i y'o jigin ka na e ma ka bɔ i ma rɔ, o de ye tiɲɛ ye. Nka sa maaw sɔn caman u tɛ limaniya n'a ye. Ala de ye masa ye n'a ye sankolow da n'a ma kɛ ni cɛtigi ye. Ayiwa, i ɲɛ b'a la, a t'a la de. Ka segin a y'a ka masaya dakɛɲɛ laarisi kan, a ye tile kɔnɔ ani kalo kelen o kelen u bɛ boli ka taa sangama ni o tɔgɔ fɔlen don. A bɛ kow dilan ni a y'o faranfasiya. A dɔw la aw makankanw aw na danganiya n'a ma ka bɛnɲɔgɔnya ye. Ala de ye masa ye n'a ye dugukolo fɛnsɛn, a ye kolo sabatilenw kɛ dugukolo in na ani kɔfɔlɔnw ani kabini jiriden bɛɛ lajɛlen na. A ye nɔnɛ fila kɛ o la, n'o ye fila ye, a bɛ su kɛ ka labɔli kɛ tile la. Dalilu caman bɛ yen o fɔlenw na maaw ye minnu bɛ taga se i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔw bɛ dugukolo la n'olu nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na, u ni ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnya ani nakɔ kabini inabiw la ani sɛnɛkɛfɛnw ani ntamaro n'olu ye nɔniyaw ye ani nɔniya kelenw dana ye. Nka u b'o bɛɛ lajɛlen min ni ji ye, n'o ye ji kelen ye. An b'a dɔ fasaya dɔ kan damu la. Dalilu caman bɛ o fɔlen na maaw ye minnu bɛ hakili. Ni kabakoyara bɛ u ka kuma ye kabako ye. Yala ni anw kɛra buguri ye, yala anw an bɛ dali la wa? N'o ye dali kura ye. Olu de ye mɔgɔw ye ni olu kafiriyara n'o ma ye, o tigilamaw nɛgɛjɔlɔgɔ o b'o k'anw na. Olu tigilamaw de ye tasuma dunkew ye, olu tigitigi duumɛbaga de y'u ye tasuma in kɔnɔna na. A kumana u b'i kɔɲɔgɔnya ni jugumanw ye ka ko ɲuman ye. A b'a di ɲɔgɔnnaw tɛmɛna ka ko u ɲɛ yankataw la. E ma yafa dunkɛ don maaw ye ka fara u kan tɔɲɔni kan. E ma a ka laada ka gɛlɛn. Maaw b'a fɔ maa minnu kafiriyara na koli ka kabako dɔ jigin Muhamadi kan ka bɔ a ma yɔrɔ e kɔni ye bagabalibaa de ye kananibaa bɛ maaw bɛɛ lajɛlen ye Ala Ala bɛ fɛn dɔn ni musoman bɛɛ lajɛlen bɛ o doni cɛ ni muso la kelen ni fila la ɲuman ni juguman la ani fɛn min ni denso b'o nagasi kabini kɔnɔ furancɛ la ani fɛn min n'a b'o jidi kabini kɔnɔbara dati la fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɛ Ala yɔrɔ ni ye damajira ye o dogolen dɔnbaga don ani bangalen ale de ye masaba ye ale de ye masa kɔrɔtalen ye maa dama ka kan aw la kabini aw la n'o ye kumakan dogo ani maa min n'o ye bangali kɛ n'a ye ani maa min o tigilama mustafina ni dɔn b'a la filiya ye sufɛla la ani min ye bangalibaa ye ni tilefɛla ye maa min dogolen bɛ sufɛ ni min bangalen bɛ tilefɛ Ala b'a bɛ dɔn la muaqibatun kɔlɔsilibaw bɛ adamaden ye kabini adamaden ɲɛkɔrɔla la ani kabini a kɔyanfan na o bɛ adamaden danga kabini Ala ka ko la Ala a tɛ fɛn yɛlɛma n'o bɛ ni mɔgɔw ye o mɔgɔw yɛrɛ de ka fɛn yɛlɛma minnu bɛ n'u yɛrɛw ye ni Ala ye kojugu laɲini ni mɔgɔw ye segin cogo tɛ o ye bɛsiribaa tɛ o tangalibaa tɛ u ye n'a ma kɛ Ala ye Ala de ye masa ye n'a bɛ sanjɛgɛru jira aw la siranna mɔgɔ dɔ ye ani nazala mɔgɔ dɔ ye a bɛ kabasen a b'o sindi n'o kolo ka girin san pɛrɛn bɛ subahanallahi fɔ ni Ala ka tanu ye malikaw olu bɛ subahanallahi fɔ kɛ kabini Ala ye siran la ni san ko girigirigiri i b'a ko subuhu qudus rabbul malaikati war ruh subuhu qudus rabbul malaikati war ruh subhanallah subhanal malikil qudus wal fa'al khallaq nam a bɛ san pɛrɛn jigin a bɛ mɔgɔ sɔrɔ n'a ye n'a y'a kanu ko sɔrɔ ala la kafiru jigira cɛ min na n'a tun bɛ ka kuma jugu fɔ ko Ala mun dɔn sanu don wari don wa ko a jigira o kan k'a jeni nam ala olu u bɛ kira sosoli ɲɔgɔnya Ala la Ala dun Ala ka sɛmɛ ka gɛlɛn de i k'a dɔn k'a fɔ weleli tiɲɛ bɛ a tuma Ala de bolo da'watul haqqi tiɲɛ weleli mihali a ka sɛmɛ ka gɛlɛn alquwa wal akhd mihali kɔrɔ yɛrɛ de dabali ɲɔgɔnya quoi nam lahu da'watul haqqi tiɲɛ weleli bɛ Allahu ta'ala de bolo la ilaha illallah maa minnu n'o bɛ k'olu wele n'a ma kɛ n'Ala ye o bolo ye olu tɛ se ka jaabili kɛ u ye ni foyi kana foyi wele n'Ala tɛ i y'a faamu ni ko y'i sɔrɔ i k'a fɔ ya Allah i mana don kamanagan na i k'a fɔ ya Allah n'i talola i b'a fɔ ya Allah ni mobili kelekula i b'a fɔ ya Allah an karamɔgɔ y'o de fɔ an ye mana gɛlɛya cogo o cogo Ala wele dɔrɔn nam illa kabasiti kaffayhi ko komi i n'a fɔ i tɛgɛ fɛn saba ka taa ji ma yalasa ji na se a da ma Ka o ma kɛ bibalighi a sebaa ye de. Kafiru ka weleli ma kɛ boliw la ko fili de la. Danfɛn bɛɛ bɛ sujudu bi Ala ye, fɛn bɛ sankolo la ani fɛn bɛ dugumakolo la, bato la ani jagoya la, ani u jaw bɛ sujudu bi Ala ye ni sɔgɔmadani ye ani wuladani ye. O lamini k'a f'i ka mɔgɔw ma ko yala jɔn de ye sankolo dabama ye ani dugumakolo? E k'a fɔ Ala don. A fɔ yala aw ye beselebagaw de sɔmina boliw la n'a ma kɛ Ala n'a dunkew ye, u tɛ nafa samali mara u yɛrɛw ye wala tɔɔrɔ ɲinini. A fɔ yala fiɲɛtɔ bɛ damakaɲa wa ani yeliba ya wala dibi bi kaɲa de wa ani nɔrɔ olu tɛ kaɲa de. Yala o ye jɛɲɔgɔn de kɛ wa Ala bolo ko jɛɲɔgɔnw ye dali kɛ komi Ala ka dali cogoya dali de ɲaamina u bolo. A fɔ Alahu taala ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen dabaga ye, ale Ala ye, ale de ye masa kelen ye, ale de ye karabali masa ye. A ye ji jigin ka bɔ sanfɛ kɔfɔlɔnw bolila na fa damajira ye, ji woyo donni kɛ kankala min kɔrɔtalen don. A ye dali kɛ o min ma kabini fɛn fana la n'aw bɛ minɛni kɛ o kan tasuma la masiri ɲinini na wala minɛn ɲinini na a bɛ nafa ni min ye. Zabadun kanga bɛ n'o ye don ɲɔgɔnna ye. A ko o cogo in de la Ala bɛ tiɲɛ dantalen ye ni badara ni wuliba ni sigili sigi sabatilen kɔni. An ma kanga musu ninnu bɛ yɛlɛ ta ye ka misaliya la, o bɛ taga a jalen gansan ten nɔ. An ma fɛn min n'o bɛ mɔgɔw nafa, o bɛ mɛn dugukolo la. O cogo in de la Ala bɛ dalen da alusina ɲuman bɛ n'o ye arijana ye. A bɛ mɔgɔw ye maa minnu mana jaabili kɛ o ma ɲi ni bato ye, maa minnu n'olu ma jaabili kɛ Alahu taala ye, hali n'a kun y'a sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ olu ye fɛn min bɛ dugumakolo la, a bɛ de ka ɲɔgɔnna kɛ ka fara a kan. Walahi kun bɛ kunmabɔli kɛ n'a ye o tigilamaw kɔlɔsili cogo jugu b'olu bolo, u donyɔrɔ o ye jahannama de ye. Fɛnsɛfɛn tiɲɛna yala mɔgɔ min n'o b'a dɔn k'a fɔ fɛn min n'u y'o jigin k'a sɔrɔ e ma k'a bɛ e ma yɔrɔ k'o de ye tiɲɛ ye, yala o bi komi n'a fɔ mɔgɔ wa o tigilama n'o ye fiɲɛtɔ ye. Hakili ɲumantigiw de bɛ waajuli min na, maa minnu olu bɛ dafali kɛ ni Ala ka layidu ye, u tɛ layiduya ani mɔgɔ minnu n'o bɛ fɛn tugu ni Ala ye yamarali kɛ ni o ye ko k'a tugu, u bɛ siran u man ɲɛ, u bɛ siran kɔlɔsili cogo jugu ɲɛ. Ani mɔgɔ minnu n'o sabalila o ma yɛrɛ jaati ɲinini de kama, n'o ye sali jɔ, n'o ye nafagali kɛ kabini fɛn na, n'an y'u gɛrɛsɛgɛ o la gundo la ani bange la, u bɛ juguman ɲini ni ɲuman ye, o mankutu ɲumantigiw so laban tannen b'olu ye de, sigili ka arijana sow dɔ, u bɛ don a kɔnɔ, maa fana bɛ don u nɔfɛ n'o ɲana ni limaniya ye, kabini u faw la an'u musow la an'u denw na. Tiɲɛ don dɛ, ko ni ɲana ka kɔlɔn diinɛ kɔnɔna na, komi Cheikh Ahmad Tijani y'a fɔ cogo min, A ye Ala ka kuma in de facari. Aa, fa bi don den nɔfɛ, muso bi don a cɛ nɔfɛ, den bi don fa nɔfɛ. Awɔ, nin bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn ma sababu ɲuman ye kiyama jɔ don na. Naam, malikaw malikaw bi dɔn u kan donda bɛɛ lajɛlen fɛ, kisi bɛ aw kan nin fɛn sababu ye n'aw sabalila so laban ɲɛna. Maa minnu n'u bɛ Ala ka layiduya layidu in kologiriyalen kɔ, u bɛ fɛn tigɛ ni Ala ye yamarali kɛ n'o ye ko k'a tugu, u bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo la. O mankutu jugutigiw dangali b'olu ye, so laban kojugu b'olu ye. Allah Ta'ala Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ fɛnsɛn mɔgɔ ye n'a ye fɛnsɛli kanu o tigi ye, a b'a kɔrɔ maa fana kan n'a ye kɔrɔni kanu ye. Makankaw jamana ni ɲɛnamaya ye, n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye, ɲɛnamaya dun ma kɛ dɛ, n'o ye ɲɛnamaya kuntaala surun ye lahara fan fɛ, ko damuni ncinin de. Maaw b'a fɔ maa minnu kafiriyara, u na kɔli ka jiginni kɛ ale Muhamadu kan kabako la kaba amaro maaw lamɛnni k'a fɔ u ma Alahu Ta'ala Ala bɛ mɔgɔ lafili n'a y'o filili kanu, a bɛ mɔgɔ kanda ka taa a ma n'o seginna ka taa Ala ma. Alahu Ta'ala a bɛ gɛrɛsɛgɛ fɛnsɛn mɔgɔ ye n'a ye gɛrɛsɛgɛ fɛnsɛli kanu o tigilamɔgɔ ye, a b'a kɔrɔ maa fana ye n'a ye kɔrɔni kanu o tigilamɔgɔ ye. Ala ka gɛrɛsɛgɛ kɔni diɲɛ na n'o ye ata urububiya ye, a b'a di mɔgɔ ma maa min n'a kanuna ye ka d'a ma. Kɔrɔ tɛ ko Ala yɛrɛ b'i fɛ koyi, ayi, Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ in d'i ma sabu a y'i kanu ni gɛrɛsɛgɛ in ye. A bɛ se ka maa kumantiya gɛrɛsɛgɛ la, o hikima to bɛ Ala yɛrɛ de bolo. Diɲɛ makankaw kɔntara u jamana, makankaw u jamana ka kɔnta bilayati ni ɲɛnamaya ye, n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye, ɲɛnamaya ma kɛ n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye lahara fan fɛ, o damu ncinin de. Maaw b'a fɔ maa minnu kafiriyara, na kɔli ka kabako dɔ jigin Muhamadu kan kaba amaro, e k'a f'u ma i k'a dɔn ko Ala Ala bɛ mɔgɔ lafili n'a y'o filili kanu, a bɛ mɔgɔ kana ilayhi ka taa ka diinɛ ma n'o seginna ka da Ala ma. Maa minnu n'olu limaniyara, olu dusukun bɛ basigi ni Ala ka kosumali ye. Tiɲɛ dɔn dusukun bɛ basigi bizikirillah ni Ala kosumali ye. Ala kosumali a bɛ kɛ sababu ye ka maa hakililasigi di maa ma. Bari ka sababu kɛ ni e y'a dɔn hɛrɛ min y'i sɔrɔ a bɔra Ala de yɔrɔ, tɔɔrɔ min y'i sɔrɔ a bɔra Ala de yɔrɔ, i bɛ basigi ka taa Ala ma, i dusukun bɛ lafiya fi sarra'i wa dharra'i. Ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ a dɔn k'a fɔ a wulila Ala de la. Foyi tɛ jɔn sɔrɔ ni Ala ma latigɛ. Ni hakili jiginna Ala la ka Ala jɔ ni jɔyɔrɔ in na, i dusukun bɛ lafiya, i dusukun bɛ basigi. Kuranɛ ayaw o mana kalan, o bɛ maa hakili awa sabati, a bɛ maa hakili sigi Ala ko la. Ala ko fo, wa Ala ko fo sigiyɔrɔma ka ca, a bɛ kɛ ni nɛnkun ye, a bɛ kɛ ni dusukun ye. Naam, bisimilayi. Maa minnu n'olu limaniyara, n'u ye ɲumanw baara, hɛrɛ caman bɛ olu ye. Arijana jiri dɔ de bɛ yen, a bɛ fɔ o de ma ko tuba. Ɔ ko o tuba in ko o bɛ o tigilamɔgɔ ye. Naam, ani seginyɔrɔ ɲuman. A ko an ye nabi ɲumanw ci ka ko e ɲɛ cogo min, anw ye ci mantɔn na, a b'a di mantɔn tɛmɛna ko o mantɔn ye. Litatlu walleri yalasa ina fɛn kalan mandon kan n'an y'o wayi ka na i ma olu u bɛ kafiriya ni Rahamani masa ye hinɛ labali masa n'o tɔgɔ fɔra u b'a fɔ ko tuma min n'u y'u ɲamara ni sujudi ye Rahamani ye u ko yala wa ma Rahamanu anasjudu lima ta'muruna ma Rahamani de y'a mun ye Rahamani de ye nɛɛmaliba ye ka jɔn kan u ɲɛ b'a ka nɛɛmaw la nka u bɛna ta u bɛ kafiriya n'a ye qul a f'u ma Rahamanu ale de ye nɛɛma ye batoma foyi tɛ fo ale de ne ye n jigi da Rahamanu kan ne ka segin bɛ ka taa Rahamanu de ma u ko n'i kɛra nabi ɲuman ye na ni kabako dɔ ye an k'a ye sa kuranɛ k'i ka makan kuluw telun ka bɔ yen an ka dugu kɔrɔnen dɔ e k'o ye kira ye ala ko n'a kun y'a sɔrɔ kuranɛ n'u ye kuluw le taama n'a ye ka kuluw bɔ u nɔ la ni kuranɛ ye aw qutti'atil ardu walima n'u ye dugukolo ci n'a ye walima n'u ye suw ɲɛnamaya ni kuranɛ ye a kullima u ye suw kumaɲɔgɔnya ni kuranɛ ye a bila kow bɛ ala de bolo jami'an a bɛɛ lajɛlen yala maaw ka dɔnni ma dan wa minnu limaniyara ka se nin degré nin hakɛ ma k'a fɔ n'a kun ye ala ja a tun bɛ mɔgɔw kanda jami'an u bɛɛ lajɛlen ka tɔrɔ limaniya ma hali ka sɔrɔ a ma kɛ ni kabako foyi ye olu ka dɔnni ma se o ma ye a sikɔrɔ yala ka dɔnni ma se a ma naam maaw tɛ wuli maa minnu kafiriyara kɔgɔ disi kɔngɔla b'u sɔrɔ ni fɛn sababu ye n'u y'o baara wala e yɛrɛ Muhamadu lamini bɛ cun masurunyabaa ye minnu ka du la maa minnu n'u ma sɔn ala ta ma maa minnu kafiriyara a ko wagati bɛɛ kɔgɔ disi kɔngɔla de b'olu sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na balawu de bɛ jigin u kan fagali b'o la ɲɛnamaminali b'o la kɛlɛ b'o la sankɔrɔja b'o la walima kira yɛrɛ n'a ka kɛlɛkɛdenw olu bɛna cun u kan naam ko ala ka layidu kana ni dɛmɛ ye u kan ala a tɛ layidu fɔɲɔgɔnya Hudaybiya san layidu in dafara a b'a to yɛlɛ bɔ na kɛ ni kiraw ye ka ko e ɲɛ ne ye makɔnɔni kɛ maaw ye maa minnu kafiriyara ka segin n y'u minɛ cogo jumɛn ye ni ne ka lazaba kɛra yen nɔ yala mɔgɔ min o tigilamɔgɔ n'o ye jobaa ye min bɛɛ lajɛlen kan ni fɛn ye n'a y'o baara ɲuman ye ala de ye ala min jɔlen bɛ ni danfɛn ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ye a b'a ɲuman n'a juguman bɛɛ lajɛlen kalama yala o ni bolo ye kelen ye wa ayi nka u y'u to o bɛɛ la ka jɛɲɔgɔn kɛ ala ye e k'a f'u ma a y'u tɔgɔ dɔn an ye a y'u tɔgɔ d'an ye a y'u tɔgɔ fɔ wala aw de bɛ ala kibaruya wa ni fɛn ye ni ala t'o dɔn dugukolo la walima ni kɔkanna dɔrɔn de kabini kuma la a bila zuyina u ye masirili kɛ maaw ye maa minnu kafiriyara u ka kafiriya dabali jugu la u ye balili kɛ ka bɔ kana sira jɛlen ma mɔgɔ min ni ala y'o tigilamaa lafili kananibaa tɛ o tigilamɔgɔ ye lazaba b'u ye ɲɛnamaya la n'o kuntaala ka surun ni fagali ni ɲɛnamaminali ye lahara ka lazaba o de ka gɛlɛn tangalibaa tɛ u ye ka bɔ ala ka layankata in ma arijana mankutu arijana min n'u ye ala ɲɛsiran jɔnw layidu o la kɔfɔlɔnw bɛ boli a jukɔrɔla la a ye taa sukɔrɔla a n'a nakɔkɔrɔla i b'a ye kɔfɔlɔn bɛ boli fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nam a jiriden o dumalen don a ti ban a suma fana o fana dumalen don a ti ban nam daimun bɛ yen ukuluha daimun wa zilluha daimun tɛ ne sila dɛ voilà nam a ko arijinɛ o de ye maaw laban ye n'u siranna filankafoya ɲɛ kafiriw laban annaaru o ye tasuma ye mɔgɔ minnu n'an ye kitabu d'olu ma olu bɛ nisɔndiya ni fɛn ye n'u y'o jigin ka na e ma a ko e k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ sɔrɔ kafiri jamakulu la minnu ye ɲɔgɔn dalajɛre kira kɔntoro la min bɛ a dɔ kɔn ko rahamanu ko in e ko an ka ala wele i tilara ka fɔ rahamanu ko olu tɛ rahamanu dɔn fo rahamanu ye mama musayilimatul kazabi k'olu b'o dɔrɔn de dɔn qul a fɔ u ye ne yamaruya de ko n ka ala kelen bato n kana filankafoya bihi ni ala ye ne bɛ maa wele ka taa ala de ma ne ka seginni bɛ ka taa ala de ma o ko o jiginni cogoya la anw ye kuranɛ jigin kiiri ye n'o ye arabukan ye ka kɛ arabukan ye a bɛ kiiri tigɛ n'a ye wala in ittaba'ta ahwa'ahum wallahi ni e ye ni dongo labatu fɛn tɛmɛnen kɔ n'o nan'i ma kabini dɔnni na e dɛmɛbaga tɛ i ye ka bɔ ala ma wala tangalibaga wallahi ba an ye kiraw caman ci ka kɔn e nali ɲɛ an ye furumusow kɛ kira ninnu ye ani denw n y'a fɔ i ye alakira sallallahu alaihi wasallam ala jɛnna a ye a ka musow furu fo ka se 9 ma o ye kira ka khususiya ye kira ka mantonw na tɔw bɛɛ lajɛlen ka furu o bɛ dan 4 de ma a ye tɔw ta dan 4 ma waati min a ye kira sabati a ka 9 kan o tuma na Allah tabaraka wa taala a ye jati dɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka muso furuda la n'o ye k'a fɔ ko muso dan ye 4 ye 4 ka ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo o de ko don n'o tɛ mɔgɔ bɛ se ka muso 100 furu dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don mɔgɔ bɛ se ka dayɛlɛlen don i bɛ se ka muso caman furu nka min kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo o ye 4 de ye a ye jati dɔ silamɛw ta la nka a ma dan dɔ u ka muso ta ta la bon alakira dun sallallahu alaihi wasallam a ye kumana dan dɔ ale ka muso ta ta la hali ni a y'a sɔrɔ dɔw ko k'o ye mansugu ye bari ala y'a jira a la ko musow tɛ daga i bilen musow tɛ daga i ye bilen minnu b'i bolo a ti bɛn i ye i k'olu falen o tuma na muso 9 in a ti bɛn a ye a ka muso wɛrɛ ta ka fara olu kan wa k'olu bila ka muso wɛrɛ ta fana o ti bɛn a ye bari alakira sallallahu alaihi wa sallam n'ale ye muso min bila tabaga t'o la bilen n'a ko a ye muso min bila bɛ maa tɛ se ka ta bon silamɛw dun n'olu ye muso min bila silamɛ wɛrɛ bɛ se k'o ta voilà o kosɔn a ye dayɛlɛ silamɛw ye olu bɛ se ka muso ta jate t'a la nka minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn kan u bolo o ye 4 ye donc 4 na n'i mako bɛ dɔ wɛrɛ la i bɛ dɔ bila ka du ta n m'a fɔ mɔgɔw k'o kɛ dɛ voilà fɔ kun ye de min bɛ bɛn quoi bon ni i ye min bila mɔgɔ wɛrɛ b'o ta nka ala kɛra ka 9 ye n'a ye kelen bila mɔgɔ tɛ se k'a ta a ko o tuma na ko a ti bɛn i k'o falen ka dɔ bila ka dɔ ta o ti bɛn ye bilen naam a man kan kira ye kira in ka na ni kabako ye ko ni ala ka diɲɛ de i k'a dɔn k'a fɔ likulli ajalin kitabun kitabu bɛ sɛbɛnfɛn bɛ sanga bɛɛ lajɛlen ye dati o dati bɛ yen nɔ sɛbɛnfɛn b'a ye min bɛ o tanga. Ma ala bɛ fɛn tuse ka bɔ yen nɔ n'o ye ala ja a bɛ fɛn sabati n'o ye ala ja kitabu ba o yɛlɛmali ti don min na o bɛ ala de yɔrɔ o de ti tuse ka bɔ yen n'o tɛ kumana alwahu tabdili wa taghyiru bɛ nin bɛ yen nɔ a kan ka nin hakɛ in de balo dugukolo kan nka nin ko sababuya dɔ bɛ fara a kan a ka kaburu kɔnɔ sigi dɔ b'o la ka fara diɲɛ sigi kan walima a kan ka nin de balo dɔ b'o a la k'a fara a ka kaburu kɔnɔ sigi kan o n'a ɲɔgɔnna alwahu tabdili wa taghyiri olu bɛ nka umul kitabi o ye min ti yɛlɛma yɛlɛma ti don a la cogo si la. Nam kitabu ba bɛ ala de yɔrɔ amma anw mana fɛn dɔ jira e la n'an b'o layidu lazaba ko minnu na walima n'an ɲini minɛ ka sɔrɔ a ma kɛ i k'a dɔn laseli de bɛ e kan kɔlɔsili de bɛ anw kan yala nin bɛɛ la makankaw maa ye wa k'a fɔ anw an bɛna dugukolo ma k'a kɛrɛnkɛrɛn an b'a nagasi bɛna kɛrɛdaw la kira ka sahabaw bɛ ka dugu dayɛlɛ dɔn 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 ala ale bɛ kiiri a ka danfɛnw na n'a sago ye e sagininba tɛ ala ka kiiri ni ala ye min kɛ aa a kɔkanyelenba mana maa kana kana wuli o tɛ. Nam ala ale ka kɔlɔsili ka teli a b'a di maaw ye dabali dilan minnu kɔniw ye kabini manton tɛ minnu na o ye janfa dilan u ka nabi ɲumanw na dabali in sara bɛ ala de bolo a bɛɛ lajɛlen ala bɛ fɛn dɔn ni ni bɛɛ lajɛlen b'o baara kafiri yɛrɛ bɛna dɔn liman uqba dar so laban so laban ɲuman maa min bolo kira de maaw b'a fɔ maa minnu kafiriyara e tɛ kira ye tɛ kira ye a kuma juguba a f'u ma a wasara ni ala ye seere o ko ne ye kira ye ne cɛ ani aw cɛ ani maa fana wasara ni kitabu kɔrɔ dɔnni b'o tigilama yɔrɔ o ye yahudiyaw ni nasaru ka limana jɔn tilennenw ye.